Miniyama ne ma labili ne ma saba miniyama makari bɛ dalile la saba miniyama ina bɛ dalile la saba miniyama makari bɛ dalile la miniyama ɲɛji bi tɔnɔ kasi saba miniyama latigɛ ka kɔrɔ jɔn ye saba Maliens an b'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye bi ye juma ye juin kalo tile 17 san 2022 aw denkɛ n'aw balimakɛ Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM Live an b'a ɲini aw fɛ aw ka jamukan aw ka sɛbɛkɔrɔ partager ka da kan an n'an balimakɛ dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na sisan a ko ale muso de bɛ to k'a bɔgɔ ko nka ko bɔgɔdonw b'ale t'a la k'ale bɛ bɔgɔ alamisa ni o ye jeudi ye an bɛ don min na i ko bi k'a kɔni bolilen don ka so to muso ye ka da kan bɔgɔli in fana kɔfɛ ko ala de farala kan sinon l'autre jour ko a muso tun bɛna asidi bɔn a kan donc an b'a ɲini aw fɛ kosɛbɛ aw ka jamukan aw ka sɛbɛkɔrɔ partager an ka sujet filanan o ye CV lourd ba dɔ ye an balimamuso jɛman cɛɲumanba dɔ b'an bolo an bɛ n'o ka CV bila k'a mago bɛ cɛ la cɛ min ni i bɛ sɛbɛ la i ka doniw u ɲunnen de y'u kun aw bɛ bɛn a la dɔrɔn i bɛ a jigin donc i b'i ka woro bila dɔrɔn i bɛ taga ni ale y'i fɛ quoi donc ni sujet belebele fila ninnu o de b'an bolo bi an b'a ɲini aw fɛ aw ka sɛbɛkɔrɔ partager kosɛbɛ donc n ye mɔgɔ minnu wele o la an ka o baro kɛ o ye n baaraɲɔgɔn fila olu tɛ mɔgɔ ye minnu dogolen don aw la a fɔlɔfɔlɔ o ye n denmuso ye Yayi Konate fo ka se Aisha Dansogo ma n bɛ kuma di u ma u k'u ka folikan fɔlɔw kɛ yanni an ka don an ka sujet à vif kɔnɔna na Yayi bonsoir. Oui bonsoir Alajon. I ka folikan fɔlɔ. N ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Merci beaucoup Yayi. Aisha. Alajon an ka foli bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ani an dɛmɛbaga ka foli belebeleba lase i yɛrɛ ma ani an ka ɲɛmaaya so. Merci beaucoup Aishatu an b'an ka sponsorw fo ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ minnu bɛ ka émission in ka jukɔrɔma tonton o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilac denbalo tɛ denbalo min ɲɛ n'i bɛ fɛ i den ka mɔgɔya ka ɲa a kana gɛlɛya caman sɔrɔ denmisɛnninya kɔnɔna na kolobaw a kana olu gɛlɛya dɔ croissance o ka ɲa ka hakili k'o diya tama i b'i jija i bɛ Nutrilac i b'a ɲini k'a di a ma a bɛ butigibaw pharmacies ani butigi misɛnninw a bɛ nin bɛɛ la wa a bɛ sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛ diya la a filanan o ye boisson 3 hors ye boisson tɛ boisson min ɲɛ numéro 1 i b'i jija i b'ale den kelen min dɔrɔn o ye tile ɲalen mɔgɔ man tɛ ka jɔrɔ ale la ko a cɛ a goût ni kumunen don est-ce que a tɛna n ka furudimi lawuli o t'ale la son goût est unique ani boisson in si goût tɛ kelen ye canette kelen kɛmɛ dis-toi que o ye tile ɲalen a bɛ fatigue a bɛ o sama ko o bɔ i farikolo la a sabanan o ye jus original jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la k'an ka jiriden gɛrɛgɛrɛw ka olu nɔnɔ bɔ ka u kɛ jus ye k'a d'an ma kɔlɔlɔ foyi tɛ a kɔfɛ Maliens de bɛ a yiriw sɛnɛ Maliens de b'a yiri nɔnɔw bɔ k'a daminɛ yiri turuyɔrɔ fo k'a se usine kɔnɔna ma a bɛɛ ye Maliens ye k'a fɔ ko consommons malien surtout an bɛ wagati min na ko sisan diɲɛ mɔgɔ kelen don k'u kɔ don an na an kana an kɔ don an yɛrɛ la sans plus tarder an bɛna lajɛ n'an ni an balimakɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka da kan mɛn dan o ye mɛn tigila ye an b'a ɲini mɔgɔ fɛ halisa k'u ka sɛbɛkɔrɔ partager ko bɔgɔli bɛ ko min na an delila ka dɔ kɔni sɔrɔ yan o ko ale tun bɛ bɔgɔ nka o kun muso ye mazo ye nin ta tɛ mazo ye dɛ nin ta ye fɛn wɛrɛ ye min ni mazo fɛnɛ tɛ kelen ye an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna a kow daminɛ sisan allo n balimakɛ ni wula i kɔni bɛ direct la ouverture media bɔlɔlɔw bɛɛ sanfɛ i y'a décidé ko i ka histoire ko k'a ta ko i ka se ka kuma a kan cogoya min na ko i muso de bɛ to k'i bɔgɔ ko nka ko bɔgɔdonw fɛnɛ b'a la ka da kan ni alamusadonyaw tɛ k'i tɛ bɔgɔ i bɛ se k'i da don ko in na k'a ɲɛfɔ an ye e ni i muso ye ɲɔgɔn dɔn cogo di fo kana se an bɛ don min na i ko bi i ko k'i bolilen don ka bɔ du kɔnɔ kosɛbɛ
Ne ni muso ye ɲɔgɔn dɔn se ka fɔ ɲina y'a san 12 ye. San 12. Awɔ. 2018 la ka na 12 jate. I b'i pɛrɛn dɔɔni. An ye dɔ kɛ kanu na. Ne yɛrɛ nana ka na décider ka ŋaniya ta. N b'a furu. Komi an bɛ bi tile min na a ka gɛlɛn. Ka furu kɛ ka sɔrɔ i ma ko jateminɛ. N'i y'a sigi 100 sara. Mali kɔnɔ 90 bɛ taa jateminɛ kɛ yanni ka furu kɛ. Donc n'i y'a sigi 100 sara la 90 bɛ jateminɛ kɛ. Walasa ka muso ka ko jateminɛ yanni ka don furu la. O hukumu kɔnɔna na ne wulila taara se mɔkɛ dɔ ma fo village la. Ale bɛ tiɲɛ so bi. Y'a ko d'a ɲɛkɔrɔ. Ale ye jateminɛw kɛ a la. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ muso in kɔni n'i y'a ta garizigɛ ye. Jateminɛw ye mun yira? Jateminɛ y'a jira k'a fɔ a garizigɛ ka ɲi. Ko muso in garizigɛ ka ɲi. Kosɛbɛ. Ani ko muso in kelen tɛ. A kelen tɛ o kɔrɔ? A kelen tɛ kunnafɛn k'a ni kunnafɛnw don. Jinɛ ya? Awɔ, k'a ni kunnafɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne yɛrɛ n sɔnn'o ma ka sababuya kɛ mun ye? Ɲa ma dɛsɛ a la. Ɲa ma dɛsɛ a la. Fɛn bɛɛ hali n'i y'a ɲɛkisɛ i b'a dɔn. Ne mɔgɔ ma jateminɛ kɛla ye. Hali n'i y'a ɲɛkisɛ i bɛ mun dɔn? I b'a dɔn k'a fɔ ko ani fɛn ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu b'a jateminɛw dɔn quoi. O bɛ dɔn ɲɛkisɛ fɛnɛ fɛ quoi. Kosɛbɛ dɔw b'a dɔn ɲɛkisɛ fɛ. An ka dɔnniw ma s'o ma. Ok. Voilà. Sisan. Ok. Allo. I jɔ an n'an balimakɛ farala ɲɔgɔn na an b'a wele n kɔ tuguni sisan an t'a dɔn min ye lien tigɛ ko mɔgɔw k'a partager k'u k'a partager. Aw yɛrɛ tulo bɛ nin na k'a fɛnɛ ma don ko in n'a kun fɛ. Ko mɔkɛ dɔ b'a bolo ko in k'a ka di kosɛbɛ. An ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ n kɔ tuguni. N balimakɛ an ka taa. O kɛlen mun mɔkɛ in nana ka na mun fɔ n ye. A ye yiri dɔw di yan fura dɔw di yan walasa n bɛ se k'an ko olu la. Sisan an ye furu kɛ. Ne ye mɔgɔ dɔgɔman ye farisogo tɛ n na ale yankan ka bon ni ne ye. A kolokun ka kunba ni ne ye. Furu kɛ wagati yɛrɛ la n bɛ sogow ni fɛnw kɛ. Kabini n commencera ka n ko mɔkɛ ka fɛn ninnu na. Ninnu na caman nana bɔ o sogo ninnu na. I b'a ye. An nana t'o la ne bɛ baara kɛ n ka voyage ka ca. N bɛ to ka taa voyage la. N bɛ na. N tɛ kɛ so kɔnɔ kosɛbɛ ka caya. Donc o hukumu kɔnɔna de la sisan yɛlɛma nana don ne ka baara la. Yɛlɛma don ne ka baara la. K'a fɔ ko a garizigɛ ka ɲi kabini ne y'a ta ne y'a nɔ yɛrɛ n ka garizigɛ b'a la. Depuis i ye muso in furu i y'a nɔ y'i yɛrɛ la quoi. N y'a nɔ yɛrɛ la nkalon ma ɲi dɛ n y'a nɔ in yɛrɛ la. N ka position bɛɛ ka ɲi. Ok. I m'a ye an nana t'o de la sisan. Ne ka baara cogoya yɛlɛmara. Ne bɛ baara kɛ don bɛɛ. N'a kɛra alamisa ni juma ye. Donc olu su fɛ. Ne b'a essayer ne bɛ la bateau ɲini a fɛ dilan ɲini a fɛ. Alamisa su. Ne mana gɛrɛ a la. I jɔ e ka segin a kan e ko k'i bɛ baara kɛ don bɛɛ fo don jumɛn? Ne bɛ baara kɛ don bɛɛ. Fɔ yirido ani juma quoi alamisa su fɛ. N bɛ lafiya juma fɛ. Alamisa su fɛ ne b'a fɔ n ko n bɛ furula bateau ɲini a fɛ. N bɛ dilan ɲini a fɛ a tɛ sɔn a b'a fɔ ko o tɛ ne ka don ye. N ko karisa n ko tɛ ne ka don ye. N ko ou bien i tɛ ne fɛ de. Ko ayi k'o tɛ ne ka don ye. Donc ko e mani i gɛrɛ a la k'i bɛ mɔgɔ ka hakɛ to k'i bɛ furubato ɲini alamisa su ka dugu jɛ juma la ko o tɛ e ka don ye. Kosɛbɛ.
kosɛbɛ ko tɛ ne ka don ye n'o karisa n y'a sɔrɔ to ne fɛ a fɔ n ye siɲɛ kelen wali ni bɛ se ka muso wɛrɛ furu ko ko ala kana ne ci ko ala k'i ni ci e kelen k'a fɔ ko i bɛ cɛya yira k'a fɔ ko i muso de don k'i bɛ i firifiri k'a kɛ diyagoya ye quoi. Ok. Sega yɔrɔnin kan e ko k'a ko don bɛɛ y'i ta ye fo alamisa su. Donc o kelen sa e yɛrɛ y'a essayer k'i b'a a jateminɛ cogoya wɛrɛ la fanga ta fan fɛ donc kosɛbɛ donc a fanga ka bon ne ta ye ne fɛnɛ ne bɛ si salon kɔnɔ a b'i da dilan kan donc o b'a yira alamisa su ni e ko k'i b'a jagoya dɔrɔn a fɛnɛ bɛ e bugɔ kosɛbɛ o de nana kɛ dabilabali ye lada alamisa kana kɛ bɔgɔli yɛrɛ ye alamisa kana kɛ bɔgɔli ye donc ne fɛnɛ ye dayɔrɔ to a bolo ne bɛ si bɛrɛnakɔrɔla na ne bɛ n ka salon kɔnɔna ye donc n nana to de la ne bɛ bɔ dɔ wɛrɛ nɔfɛ ni dɔ nana ɲɔgɔn dɔn n nana ka na bɔ o nɔfɛ n ye woro bɔ o nɔfɛ woro bɔlen o nɔfɛ tiɲɛ ma hali ni n kun b'a dɔn n kun kana labɔ o kalama k'i bɛna filanan furu i kun kana labɔ o kalama kosɛbɛ ni n kun y'a dɔn ka fɛn fɔ a ye n b'o furu o kɛrɛfɛ kɛlen ka woro bɔ o kɔ n ye mɔgɔ caman a n'o tigi kɛlen ka ɲɔgɔnya a ko ma k'a y'a mɛn o tigi la o mun fɔ n ɲɛna ne yɛrɛ nalen sisan a ye ne lasigi ko ne ko n bɛna dɔ ta ko ka fara ale kan ko ne bɛ k'ale kankɔrɔbɔ de wa kosɛbɛ comme ça ko ne bɛ k'ale kankɔrɔbɔ de wa k'ale tɛ dafa k'a tɛ dafa ale tɛ sɔn mais a tɛ dafa fɛnɛ dafa n'o karisa e tɛ dafa e dun ne mago bɛ k'e la alamisa su ne mago siri ma alamisa su e tɛ sɔn a ka hakɛ to komi ne yɛrɛ ye mɔgɔ min ye n ka furulabato wa ko ma nɔgɔn bolo dɔɔnin quoi voilà hakili ka tagama nɔfɛ donc o b'a yira k'i e tɛ sɔn i ka n t'a dɔn mɔgɔw ka hakɛ to i ka dilanko de ka bon dɔɔniya exactement i m'a ye donc ni e dun tɛna sɔn ne bɛ dɔ wɛrɛ ta ko ni ne y'o kɔrɔbɔ k'a bɛ ne faga fo ka taa kaso kɛ k'a bɛ n faga fu k'a ma dogo n'a ye donc o kɛlen ne y'o filɛ menace de ye quoi donc kɔfɛ ne nana a kɛlen ko sunɔgɔ suni bɛ ɲini ka na n ta n dalen don nɔgɔ bɛ ka na mɛ a ma na n nana ka na mun ye i n'a fɔ a sogolama ani muru bɛ n kunna muru awɔ a sogolama donc n girinna ka wuli n fɛ ko muru b'a bolo ja a sigi de b'a bolo k'a b'a kɛ n kan k'a bɛ a sigi kɛ n kan k'a bɛ a sigi bɔ i kan parce que i ye muso filanan ko kuma fɔ a ye kosɛbɛ kana se ka ne y'o ye ne jarabasara ka boli ka bɔ a ko ne ma ko ne dangaden ko ne kunna jara ko ne ma awɔ ko ne ma woro bɔko kuma in ne ma dabila k'a bɛ ne faga k'a b'i faga o cɛ ye jini de awɔ cɛ ye jini de ka bɔ ni yɛrɛ ye ka yala yala fan fɛ n tɛ fɛ k'a kɛ o de kama n y'a wele kunun
mun bɛ kuma fɔ ye walasa ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ hali n filɛ ka kuma i fɛ waati min na nin ne tɛ n ka so ne bɔlen don so kɔnɔ e bɛ min ne bɔlen don so kɔnɔ ne bɛ n terikɛ bara n ye mun ci ka taa filanan ko kuma fɔ a ye ne b'o bara mais ni n'a y'i sɔrɔ o fɛ yen a tɛ kɛ kabako ye kɔni ayi o kɔni o kuma t'a la mais ni a ko e ka alamisa to yen e fana tɛ se k'o to yen ne ye fɛn min fɔ ne ko juma de ye ne ka lafiya don ye ni ne nana alamisa su fɛ ani juma su fɛ ka dugu jɛ sibiri la o su fila de bɛ kɛ ne bolo ne dun filɛ ka dilanko a ma nɔgɔn quoi i m'a ye donc ne kɔni ne bɛ niveau min na sisan ne n terikɛ bara n bɔlen don so kɔnɔ i bolila n bɛ yɔrɔ min na sisan ne si bɛ san 45 de la n yɛrɛ ka so san 45 ne n yɛrɛ ka so i m'a ye den b'aw cɛ wa den kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ den bɛ san 2 jate la donc o tuma a mɛnna ka sɔrɔ a ma den de sɔrɔ ou bien a ko kɛra cogo di yana ka den sɔrɔ a mɛnna dɛ a mɛnna yana ka den sɔrɔ a mɛnna mais ale ko mun na k'e kana muso wɛrɛ furu o tuma monogami de b'aw cɛ wa monogami t'an cɛ dɛ monogami t'an cɛ ne ma mairie yɛrɛ kɛ fɔlɔ i ma mairie kɛ mais fɛn tɛ fara ale kan ko fɛn tɛ fara kan ne ye silamɛ furusiri de kɛ yɔrɔ sisan papier b'o la voilà donc a yɛrɛ bɛ garizɛgɛ in den garizɛgɛ bɛ sɛgɛ wagati min na yɛrɛ sogo tun bɛ ka commencer ka dan na sogo bɛna dan ne la i n'a fɔ fɛn ɲɛnama dɔ bɛna ale ka na denyɛrɛnin dɔ ta ne kɛrɛfɛ mais o sogo kuntanw tun bɛ dan ne la ja o tun ye fɛn ninnu de ye u bɛna k'u bɛ garizɛgɛ in tiɲɛ quoi bon karamɔgɔkɛ dɔ de ko n ma ko ne bɛ n da su fɛ n ka ayatal kurusi kalan walasa sogo kuntan ninnu kana na n na bon tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛn sugu ninnu ka bɔ k'a fɔ bolon kɔnɔna na n ka ko tɛ parce que cɛya ye gindo de ye ne kɔni fɛ cɛ kelen kɔni n'a bɛ problème na cɛ bɛɛ b'a la wa muso bɛɛ balimakɛ de fana bɛ problème na o la bon ne kɔni mago bɛ dɛmɛ ni explication caman na mɔgɔw k'an dɛmɛ ka hakilina di yan walasa an bɛ se ka n yɛrɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogoya min na. nka muso in i b'a fɛ i b'a fɛ wa karamɔgɔkɛ a fɛ dɛ nkalon ma n b'a fɛ wa a garizɛgɛ ka di n'a yɛrɛ de a garizɛgɛ ka di n'a dɛ mais e tɛ se ka jateminɛ kɛ aw ka baarayɔrɔ la n'u bɛ se ka i ka jour de repos yɛlɛma vraiment walasa i fana ka alamisa to ale ka fɛnw ye walasa aw bɛ se ka bɛn cogo min parce que bɔgɔli bɛ ko min na nin ye o ko ma nɔgɔn dɛ surtout e ko k'i tɛ s'a la bɔgɔli la o kɔni k'a fɔ ko k'a gɛn ni baaralamɔgɔw fɛ a ma nɔgɔn quoi sabula n'i bɛ mɔgɔ bolo baara la i ka hakɛ foyi tɛ t'u fɛ pression sugu dɔ bɛ yen i tɛ se k'a da o kan i m'a ye u tun bɛ bila ka taa voyage la u y'olu jateminɛ u nana ni ne ye tuguni donc en même temps k'a fɔ ko ka tila ka laɲini wɛrɛw kɛ a ma nɔgɔn quoi tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni n b'a fɛ n ka se ka bilasira n b'a résoudre cogo min na n ka se k'o ɲɛdɔn donc i mago bɛ bilasirali jumɛn na yala ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ ka nin fɛn in gɛn ka bɔ i muso nɔfɛ o de nege b'i la wa walima mɔgɔw k'i wele ka solution dɔw de proposer i ye kuma hukumu kɔnɔna na i bɔra ka fɛn fɛn fɔ ne mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na n kɔnɔnafililen don koyi ne mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ sɔrɔ sa o k'a gɛn ka bɔ a kɔ mɔgɔw ka kuma ka hakilina di yan o nin bɛɛ ne mago bɛ nin bɛɛ la n balimakɛ o de kama n y'a wele kunun ko fɔ fɛrɛ ka kɛ nin ko la quoi. ok n baraɲɔgɔn dɔ bɛ fɛ ka ɲininkali n baraɲɔgɔn dɔ bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu i la ok yayi an la ne balimakɛ an b'a n'u la
Mais e ma se muso somɔgɔw ma ka a ɲɛfu ɲɛna. Ne ma se muso somɔgɔw ma. Ma ko cɛ ye Ka sababuya kɛ mun ye cɛya ye fɛn dɔ de ye ka bɔ ka t'i yɛrɛ lebu k'i yɛrɛ yira diɲɛ la n tɛ fɛ k'o de kɛ n bɛ fɛ n'a bɛ se ka résoudre k'a ɲɛnabɔ ka sɔrɔ buranw ma bɔ a kalama n mago b'o de la fɔlɔ n'i ye ko taalen mɔgɔ buran na o y'a sɔrɔ sɛgɛnna pewu. Mais e m'a fɔ i yɛrɛ somɔgɔw ɲɛna i b'a fɔ n'a sɔrɔ fa b'i la min bɛ se k'i sutura ou bien ni balimakɛ b'i bolo min bɛ se k'i sutura ou bien dɔgɔkɛ ou bien dɔgɔmuso min tɛ bɔ n'i ye quoi. I ka nin kuma diyara n ye ko n yɛrɛ de maloya bɛ n na mun nana ni maloya ye bugɔli nin yɔrɔ yɛrɛ o maloya yɛrɛ bɛ ne la fɔlɔ. Ok. O kelen muso min ɲinina ne ye ko ne k'o ta furu la ne m'o ta quoi ne yɛrɛ bɛ de ta. Donc i mansaw tun ye min d'i ma i ban o la k'ale de ta. Voilà. Mansaw ye mun proposé ne ye. Komi musokɔrɔba bɛ balo mais cɛkɔrɔba kɔni tɛ balolen. Ala ka hinɛ a la. Mansaw tun ye mun proposé ne ye ne ma sɔn o la. Donc ne yɛrɛ ka ɲinini nin ye nin ye. I m'a ye donc n kɔni n bɛ aw wele k'a ɲɛfɔ aw ye tan. Mais ne sera ka dɛmɛ a bɛ diya n ye. Yala bɔgɔli in daminɛra sa a bɛ wagati joli bɔ? Bɔgɔli in kɔni a daminɛra fɛn fɛn san 1 ni dɔɔnin a b'o bɔ dɛ. Nka i y'o bɛɛ kun jusqu'à ce k'a fɔ k'a bɛ asidi kɛ k'i fa. Fagali yɔrɔ in donnen a la de dɛ. Maintenant n bɔra n ka so kɔnɔ quoi. Mais e fɛnɛ tɛ se ka diɲɛ ɲininkali de don i bɛ fɛ ka filanan ko min daminɛ parce que e ko muso in ka di ye k'a garisɛgɛ fɛnɛ jɛlen don i ka côté la i yɛrɛ ka lakɔlɔsiliw la mais i bɛ ka filanan ko min daminɛ e fɛnɛ tɛ se ka diɲɛ o kɔ. Bon n'i y'a ye ne bɛ ka t'o ɲini parce que n y'a f'i ye cogoya min na ne ka a bɛ hakɛ to dilanko bɔ a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi. Ok n bara ɲɔgɔn dɔ fana bɛ fɛ ka. Ne bɛ tigɛ waati min na o de fana ye nin su tile fila ye su fila ye quoi. Ne bɛ libéré o wagati de la. N'a fɔra o wagati la ne bɛ su kelen dɔrɔn k'o sɔrɔ. Donc tɔ kelen dɔ k'o tɛ ne ka to ye. A yɛrɛ ka jateminɛ dɛ kɔni nkalon ma i mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la. Ok n bara ɲɔgɔn dɔ bɛna ɲininkali dɔ tengu la o bɛ kɛ ɲininkali laban ye n'Ala sɔnn'a ma. An wula ne fa. Ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka o e bɛ yɛlɛ baarakɛyɔrɔ la heure jumɛn ka jigin heure jumɛn? Ne bɛ to baarayɔrɔ la fo permanence. Donc ni e yɛlɛnna i tɛ jigin yen. Ni bɛɛ de kɛ yen o. Ne bɛ jour ni nuit bɛɛ de kɛ yen mais tile fila min bɛ di walasa n ka na so ka lafiya. O su kɔnɔna a ma nɔgɔn. N'i ko o tile journée kɔnɔna k'i bɛ a essayer ka furu la bato kɛ bon o tɛ ko ye quoi. Ok. Ne ka faamu ye. Y a pas de problème. Maintenant sisan kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an filɛbagaw ma yanni an ka téléphone labila? Kumakan laban min bɛ ne bolo o ye de mɔgɔ ka ɲa ma k'a dɛmɛ a kɛra furakɛli ye sa o a kɛra hakilinaw di ma sa o tiɲɛ yɛrɛ la o kumakan laban de bɛ ne bolo kumakan laban min bɛ ne bolo o ye dɛmɛ niveau de. O ye dɛmɛ niveau ye. Awɔ nka a kɔni k'a fɔ ko k'a furu sa kɔni o tɛ n ka ko ye o tɛ n ka ko ye. Ne balimakɛ ko ale bɛ ka ko k'a furakɛ a delila ka bin ale bolo ou bien a bɛ ko k'ale ɲɛna fɛn min bɛ mɔgɔ siran. Donc a fɔra déjà n t'a dɔn n'aw y'a daminɛ lamɛn depuis au début k'a ka fɛn a yɛrɛ ka jateminɛw fɛnɛ kun y'a jira ko muso ko kunnafɛntɔ don et puis ko muso fɛnɛ ko a ma ko a bɛ se ka don bɛɛ fɛnɛ yamaruya a ye ko nka ko jeudi fɛnɛ ale ka kunnafɛnw ta ye il a été clair donc o b'a jira soit kunnafɛn in de bɛ gɛn soit décision wɛrɛ bɛ ta. N'est-ce pas? Voilà. Donc, merci beaucoup. I bɛ to écoute la. An bɛ tila ka numéro dɔ bila après ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i wele ka dɛmɛ lase i ma conseil ta fan fɛ walima furako ta fan fɛ olu bɛ se ka i wele o numéro in na ni Ala ka diɲɛ. Merci beaucoup. Merci. Ami.
ya i yɛrɛ ye nin mɛn i balimakɛ a degunnen no bi dɛ parce que muso yɛrɛ furukun ye min ye ko a tɛ ka se ka o masɔrɔ a ko ma nɔgɔn dɔɔni yani n ka kuma di i ma ko mɔgɔw ka partager kosɛbɛ CV ɲanamaba dɔ b'an bolo juste quelques minutes ale ye an balimamuso dɔ ye ya i yɛrɛ ɲɔgɔnna don belebele jamanjan cɛɲuman jɛman et puis ko mɔgɔw k'a dɔn ko jɛya naturel don jɛya naturel sans produit ghanéen san 31 i b'a dɔn kuma caman an bɛ fɛn camanw bila yan nɔ maaw bɛ kule mɔgɔw bɛ kule san 26 la mɔgɔw bɛ kule san 27 la san 31 ko elle connaît pas garçon donc ko a bɛ n bila défi la n ko bon ne kɔni ka défi ninnu diyara sa o ka d'a kan n'u ye ka ne bila défi la an bɛ kuma micro la yan nɔ an kɛlen ka bɔ k'a fɔ ko i cɛ y'an wele ko kɛra cogo dɔ la donc ko non ko o yɔrɔ t'a la donc ko n kana jɔrɔ fulamuso dagabana cɛɲuman ala sira b'a la et puis ɲa dan y'a ta ye donc ko mɔgɔw k'u ka sɛbɛkɔrɔ partager kosɛbɛ donc an balimamuso ko a bɛ cɛ ɲini de la a ma deli ka furu ni a yɛrɛ kɔni fɔra ko elle connaît pas garçon bɛɛ b'a dɔn ko o ma deli ka furu donc a mago bɛ cɛ min na komi ale yɛrɛ ye 31 i si cayalenba k'a kana tɛmɛ san 40 kan a t'a gêner i k'a kɛ filanan ye i k'a kɛ sabanan ye walima i k'a kɛ naaninan ye donc i mana k'a sugu ye ko o ka di ale ye i ka kɛ cɛ ye dɔrɔn un mari responsable sariya ye minnu fɔ diinɛ ta fan fɛ ale nin fɛnɛ silamɛ don ale nin fɛnɛ an ka sariyaw yɛrɛ ye min fɔ muso kɔni bɛ cɛ kɔ la i b'i jija i ka se ale ka musakamisɛnninw i ka se olu kɔrɔ a ka dumuniw kɛ k'a fa kosɛbɛ ale ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko nka ko an ka a sinsin ko cɛ nɔgɔlen man d'a ye a tɛ nɔgɔlen fɛ donc i b'i jija i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min jɛlen don i ka koli i k'o sɛbɛkɔrɔ matarafa donc ko o cɛ sugu ninnu ko olu de ka di a ye kosɛbɛ yayi donc ni i bɛ kɔfɛ i k'i jija ni papier b'i bolo i ka to kana ka segin donc a mako b'o de la mais ka furu ka tila k'a fɔ ko papier tɛ yen ka tila k'o procédure lancer ko o tɛ a fɛla ko ye donc ni i mɔgɔ min n'i bɛ fɛ ka an balimamuso in ka a lasɔrɔ an balimamuso dagabanaba in cɛɲumanba in fila don donc komi an bɛ to ka kuma yan a caman bɛ bɛn marakaw ma marakaw ko nin sen in t'a taw ye o don fana an ye min fɔ o fana tɛ maraka ye donc ko bi ni numéro i bɛ 70 60 47 49 je répète 70 60 47 49 n'i y'o wele dɔrɔn i ni dɔ bɛ kari ɲɔgɔn na o b'an balimamuso dagabanaba in ka numéro d'i ma i n'a bɛ se ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn nasɔrɔ yanni an ka téléphone labila joona yayi e bɛ se ka mun de fɔ nin ko in na k'an balimakɛ muso b'a bɔgɔ ko don bɛɛ y'a ta ye ko jeudi ye jinɛw ta ye yayi kana yɛlɛ ala jɔn tɛ ka yɛlɛ kuma in na sa bon komi a ka gɛlɛn parce que nin conseil fanba ye muso de ta ye muso dun tulo t'an na donc sisan bon commentaire ba tɛ ne bolo nin na quoi parce que i bɛ commentaire kɛ muso de fanfɛla na komi ko b'o de yɔrɔ déjà minnu bɛ se ka kuma lase muso ma ale ko k'ale se ka fɔ olu si ɲɛna donc ni hali n'an kumana sisan ale de b'a mɛn muso tɛ n'a mɛn quoi donc sisan an bɛ min fɔ a ɲɛna a b'a lajɛ n'a bɛ journée de sɔrɔ komi ale yɛrɛ ko ale ka furubato ko ka bɔ ale ma kojugu donc a b'a lajɛ min bɛ muso arranger a b'a kɛ ten nɔ de n'a bɛ tileganfɛla n'o de temps b'a bolo donc n'o bɛ bɛn muso ma a b'a kɛ ten nɔ ma ko ko ma nɔgɔ a bolo bon nin ko yɛrɛ kɔni n'i y'a dan ne yɛrɛ ma personnellement nin kisa in a ka gɛlɛn nka solution b'a la o solution b'a la n'i ma yala n'i ka bana i tɛ fura sɔrɔ a la dɛ o ye tiɲɛ n'est-ce pas comme a ko k'a mɔkɛ tɛ balo la sinon a bɛ fura min ɲini na ko ɲin'a la joona sinon a sidi y'a jɛ don min ni a tun y'a sɔrɔ san b'a sɔrɔ an t'a kuma la walima a ka se muso somɔgɔw ma u k'a dɛmɛ joona ka fura ɲini nin ko in na sinon mɔgɔ min bɛ a sidi ta ko n b'i faga ko parce que i ye filanan ko fɔ
ala de bɛ fara i kan koyi ni m'o ko muso dabila somɔgɔw ni ale yɛrɛ somɔgɔw de kun bɛ se ka fara ale kan. justement parce ko bɛ que kɛ cogo min na mais ale ko k'ale tɛ se ka taa ɲɛfɔ ye. voilà an bɛ to k'a fɔ yan nɔ ko subaga kanfɔla ka fisa ni subaga ye donc surtout k'a ma dan fɔli ma la dame a voulu passer à l'acte donc ala de bɛ fara a kan sinon don min ni réflexe ma n'a la peut-être ala k'an kisi le pire peut arriver Aïcha e fɛnɛ bɛ mun de fɔ i balimakɛ rapidement. Bon ne bɛ tugu ya i kɔ i n'a fɔ ya y'a fɔ cogo min mɔgɔ ka muso tɛ k'a lamɛn sinon an bɛ ladilikan di muso fɛnɛ ma k'a fɔ cɛ fɛnɛ ɲɛna sisan nɔ muso y'a fɔ a ɲɛna a mɛnna ko jeudi su wa a tɛ se k'o sɔrɔ ka ko kɛ donc cɛ fɛnɛ bɛ kan ka possibilité sugu bɛɛ de kɛ sisan nɔ walasa ka don sɔrɔ a bɛ furubato kɛ don min na ni muso ye surtout kunnafɛntɔ de fɛnɛ don kunnafɛntɔ ninnu filɛ kuma dɔw la u bɛ don mɔgɔya la kuma dɔw bɛ bɔ mɔgɔya la u kelen tɛ kunnafɛn ma nɔgɔya la jɔ ni kunnafɛn b'i la dɔrɔn a b'i kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye surtout kunnafɛn cɛman de bɛ muso in na a bɛ kuma in bɛ ten tɔ de parce que ni a ye cɛ tɛ se ka gɛrɛ a la don dɔw la ce qui veut dire kunnafɛn cɛman de bɛ a la donc an bɛ mɔgɔw deli minnu bɛ se ka nin bana in furakɛ ka jinɛ furakɛ fɛnɛ ma nɔgɔ an bɛ don min na i ko bi dɛ. non ni ala y'a n'a bɛnbaga bɛɛ a bɛ ban dɔw bɛ kabako da jinɛ in kan fa bɛ taa. bon a fɛnɛ ma nɔgɔn quoi an fɛnɛ ka ko yalaw de fɛnɛ bɛ a fɛn sugu ninnu lase. non o to yen maintenant sisan nɔ numéro bila ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an balimakɛ wele k'a conseiller mais ni émission banna numéro jumɛn de don. 74 07 40. c'est k'a kan 74 07 40 donc n'i ye weleli k'o la i n'an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye an hakilina ye plateau kan maintenant mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u da don baro la rapidement olu bɛ se ka weleli kɛ an b'a fɔ ko équipe technique ko u ka numéro défilé u bɛ se ka weleli kɛ oui e tun bɛ fɛ ka mun fɔ. ani ala jɔn mɔgɔ fɛnɛ ni m'i ka problème expliquer mɔgɔw ye fura tɛ se ka sɔrɔ a la tiɲɛ don furu kɔnɔna ko bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mais nin n'a yɔrɔ ninnu na i kan ka kuma de walasa dekun b'i kan wa dɛmɛbaga ka sɔrɔ i la ni m'i ka bana yala i tɛ fura sɔrɔ a la kuma fɔ ko ka kuma bɛ to maloya ma kuma dɔw ni maloya tɛ bɛn quoi maloya tɛ nin ko sugu ninnu filɛ maloya ko tɛ nin ko ninnu na ninnu ko ninnu ni maloya tɛ bɛn surtout furu de don furu kɔni kɔnɔna la maloya t'a la fɛn sugu dɔ b'olu kɔni t'a la ne bɛ se ka fɔ cɛ ye a ka fɔ a somɔgɔw ɲɛna a ka maloya bɔ yen quoi a ka se muso somɔgɔ ma a yɛrɛ somɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kuma muso fɛ u ka kuma muso fɛ. merci beaucoup Aïcha ko équipe technique ka numéro défilé rapidement ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka weleli kɛ olu ka se ka an wele ka an balimakɛ ka a sɔn hakilina ɲumanw la walima ni proposition min b'u bolo fura ko ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw ta fan fɛ sinon ko a souffrilen don ko a bolilen don nin wagati in na donc masuli yɛrɛ don cɛ ka a ka denbaya bila cɛ ni ma karan kumasuli t'ale fɛn in na koyi n'i y'a dɔn dɔrɔn ko a bɛ danger la fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye i k'i yɛrɛ ɲini i kan k'o ko i kan k'o lawaleya donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka weleli kɛ i ka weleli kɛ 20 72 99 83 je répète 20 72 99 83 donc n'i ye weleli k'o la sisan i bɛ se ka baro i b'i da don a la allo. Walaikum salam wa rahmatullah. Ça va, Dieu merci. Dieu merci, ça va. Bɛɛ b'a mɛn n'Ala sɔnna. Inchallah, n bɛ fɛ ka kuma cɛ ka ko la quoi. Bon, ne yɛrɛ kɔni bolo nin ko in ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye. Ok, a ɲɛfɔ an ye joona. Déjà ni muso yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko alamusa dɔ ye sigiɲɔgɔn ta ye. Déjà muso y'a bɔ a da la k'a fɔ ale ɲɛna ale yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ ɲini o la sisan. Donc ala y'a sigi ka kuma. Ne yɛrɛ tun y'o fɔ a ye nka ale fana ko ale b'o don de sɔrɔ ko sinon ko don tɔw la k'a bɛ taa baarayɔrɔ. Se ka fura de soit ni tana min b'a la min bɛ se ka kɛ donc ani fa ni muso ka communiquer quoi. Donc communication ne yɛrɛ bolo kɔni communiquer il y a un manque de communication quoi. N'est-ce pas?
Donc là, n'a pas communication qui est dépôt de la voiture qui te voit là. À nous, ce que nous avons fait. Alors, merci beaucoup, c'est gentil. Merci beaucoup. Au revoir. Donc, ale fana ye min fɔ o fana bɛ se ka kɛ solution ye kɛ nka ne bolo o fana b'a ye n'o y'a sɔrɔ furakɛli ka di muso yɛrɛ parce que dɔw bɛ yen nɔ o fana ka fɛn ninnu ka d'u ye donc a man d'u ye k'u débarrasser ka b'u la donc ni o don o b'a yira ko halisa k'a ko a ma ban kosɛbɛ fɔlɔ donc halisa mɔgɔw ka weleli kɛ 20 72 99 83 allo. Allô? Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vous pouvez faire un kilomètre de barouina. Ah oui, hakilina di kuma b'i bolo. Bon, nous pouvons faire ça. Là, sur la tchèque, mais c'est gaga, j'ouvrirai pour changer quoi. Déjà, ni mon soukou que j'ai dit. Après, c'est gaga, j'ouvrirai pour changer gaga, donc remonter aujourd'hui. On va continuer à kilomètre. Donc, aga essayer bararo ka fɛn bɛɛ arranger pour que aga bɔ voilà ka jour de repos ka yɛlɛma. Merci beaucoup, c'est gentil. O fana ye solution dɔ ye o ale ko i ka hakɛ bɛ mɔgɔ min fan fɛ nka furu ko fana ka gɛlɛn dɛ. Ni patron tɛna faamu i b'a fɔ ko bon patron ni jeudi n'a ma bɔ a la muso bɛ n faga fu. I b'a ɲɛfɔ patron ye. Allo? Ale tɛ k'o de ɲɛfɔ sinon hali patron ni wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Kuma b'i bolo. Bon, solution fɛrɛ bɛ ne bolo k'a jira n balimakɛ la quoi. Solution fɔlɔ a ka essayer a ka négociation kɛ n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ye quoi parce que ale ko ale bɛ ka siran n'a ye demande caman kɛ mais a ka demande bɛ filɛ min ba ye tuma min na a bɛ se k'a fɔ olu ban mais a ka proposer a ka vu que a ka repos don changer quoi. Voilà, k'a essayer ka repos don falen. Ouais, parce que n'a y'o proposer comme n'u ban tuma min na a bɛ solution wɛrɛ ɲini mais tant que ale kana da kunna ne a ko n'u ban quoi. Et puis solution filanan fana min ye a bɛ k'i ban mun ma muso kuma tɛ muso ba ma a ka hali n'a yɛrɛ tɛ se a ka ci dɔ bila muso ba ma quoi. Parce que denmuso n'a ba de bɛ conflit la ka caya ni o kumana fɛ a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka négociation sɔrɔ o la quoi. Depuis min yɛrɛ b'a fɔ ko n balimamuso yɛrɛ ma ko dɔgɔ a la depuis ko daminɛ a y'a fɔ a ɲɛna ko siri don a sɔrɔ kan kan wa. Voilà, n'a kun nana ni ko n kun nana kɛ furu kɔfɛ an b'a fɔ janfa dɔrɔn mais ni i yɛrɛ sɔnna mun ma janfa tɛ mais a ka essayer a ka nin solution ɲini mais fɔli kɛ a ka fura ɲini la tuguni quoi fura bɛ sɔrɔ la. Ok. Merci, c'est gentil. Caman bɛ b'a fɔ ko n'i ye nin fɔ ka patron ye o ka furu o tɛ sɔn mais e ka fɔ n'a y'i ban tuma min na e b'a dɔn k'a fɔ ko a banna. Mais e bɛ se ka négatif bɛ i ka question yɛrɛ possible i kunna ko négatif ko n'i y'a fɔ a tɛ sɔn o kɔnɔ i b'a ye ko diɲɛ ko kɔni i b'a tenter de. C'est vrai. Voilà, n b'a la deli Ala ka a ka furu fɛ parce que a yɛrɛ k'a b'a fɛ muso b'a fɛ bon ko min yɔrɔ dɔrɔn an b'a la deli Ala ka bilenya bɔ ɲɔgɔn cɛ quoi. Ok, merci, c'est gentil. Merci. Donc a ka taa fɔ patron ye ko patron ni ma jour de repos jan fɛn fila soit n ka furu bɛ sa soit n yɛrɛ bɛ sa parce que jɔnko Ala n'i y'a ye n ko k'a ye n ka jour de repos falen nin problème in de bɛ n da la et parce que fɛn fila don e ko i fari n'a ka di e ko n ko tuguni ko e tɛ sɔn ka solution kan ka sɔrɔ minnu bolo k'i t'o ɲɛfɔ i bɛ perdu. Allo? Oui, allo? Oui, bonsoir. Bonsoir. Comment vous allez? Bien et vous? Voilà. Ne laisse la passer à la mission là. Oui, comment b'i bolo? Ok, vous. Ne vais faire mon fort. Oui, concernant Fenko là. Qu'on a Fenko là. Bon, mais selon les formes souhaitées. Ni mɛ sɔrɔ fɛn jumɛn fɛ kosɛbɛ a caman bɛ nɔ muso ka fini lankolon dabila quoi. Fini sugu jumɛn? Muso bɛ fini lankolon parce que adamaden an bɛ yɔrɔ min na bi an ka génération surtout génération 21 jinɛtɔ yɛrɛ cayalen don kojugu. Jinɛ ka ca nin génération in de la ka tɛmɛ tɔw kan. Tɔw bɛɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ ko la. Fɔlɔ jinɛ tun bɛ don mɔgɔw la mais sisan mɔgɔw yɛrɛ de bɛ don jinɛ la. Ayiwa. Awɔ. A expliqué. Fɔlɔ
fɔlɔ munna mɔgɔw tun bɛ don jinɛ tun bɛ don mɔgɔw la adamaden yɛrɛ kun kɛcogo ani adamaden yɛrɛ bɛ cogo min i t'a sɔrɔ i ka sanu jinɛ bɛ don i la quoi mais sisan ta kɛlen don contraire ye donc jinɛ mana don ko nɔgɔlen na a bɛ kɛ nɔgɔ de ani jinɛ kulonkɛw ni fɛnw mɔgɔw yɛrɛ bɛ ta ka taa jinɛ ko laɲini ka taa don a la f'a bɛ kɛ sababu ye a bɛna jouer u ka adamadenya n'u ka couple yɛrɛ kan mais nin ta in filɛ nin ye cas exceptionnel ye cas exceptionnel jumɛn don ale ko k'ale tɛ don foyi sɔrɔ ni fɛn cɛ an k'a kɛ a ka kɛ jinɛ ko ye tiɲɛ mais cɛ de bɛ wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la jinɛ ko tiɲɛ don ni mɔgɔ mɔgɔ ko nkalon don i t'a dɔn sinon jinɛ ko ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ mais ka taa kɛ yɛrɛ ko ale fɛnɛ tɛ jour foyi sɔrɔ ni fɛn tɛ cɛ yɛrɛ nin furu yɛrɛ kɔnɔna la furu dalen tɛ k'a fɔ ko nin jour kelen de kama ko cɛ ni muso bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na furubaso la o kɔni de fait que n'u yɛrɛ bɛn ka ban dɔrɔn o kɔrɔ nuance bɛ yen quoi voilà il faut que a yɛrɛ ka wuli a ka nin ko kɛlɛ de kɛ k'a ban to pour que a n'a muso ka to ka vie foyer kɔnɔ normalement quoi. Ok. Maintenant, il y a un enfant qui est vraiment intéressant. Comment il est bien intéressant, bien intéressant nous mais quel est parce qu'il y a une solution moune quand il faut que un balma muso ou kishi jina ko ima. Maintenant, il y a conseil du même douma fini don nous quoi faire parce que on veut finir nous faire chaman don pour faire plaisir aux hommes. C'est pas aux hommes, la femme est sacrée, le corps de la femme est sacré. Alors madame ne an bɛ ɲɔgɔn muso fɛ cogo min jinɛw fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais dibilan de bɛ an n'u cɛ olu bɛ anw ye anw t'olu ye donc ni y'a faamu muso forme ɲuman ka di cɛ caman ye cogo min a ka di jinɛ cɛw fana ye o cogo kelen na n'a bɛ tiɲɛ de c'est vice versa i m'a ye donc la n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an balakaw u ka o fini doncogo parce que n'i y'a jateminɛ fini doncogo ni fɛnw de tiɲɛna kojugu et an bɛɛ b'a dɔn cogo min na c'est pas facile voilà fɔlɔ an denmisɛnninama n'i ye fini sugu dɔ ye mɔgɔ la min kɛ tu kɔnɔ mɔgɔ ni fɛn mais sisan non c'est impossible a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi c'est inexplicable donc c'est conseil min di cɛ ma cɛ ka wuli k'a jɔ n'a b'a muso fɛ a k'a ɲɛɲini alhamdulilayi rabbil alamin ala tɔgɔw bɛ yen fɛnw bɛ yen olu yɛrɛ ma se ko caman na ye n'i y'o kɛ hali sisan jinɛ b'a bila. Bon, an ye numéro dɔ bila i bɛ tila k'o wele kɔfɛ an b'a ka numéro d'i ma comme ça i b'a wele i b'o ala tɔgɔ ninnu fɔ a ye walasa a ka foyer ka sauver. n y'a mɛn inshallah mais a fɛnɛ a bɛ ka mun fɔ ne kɔni ne ma sɔn o ma o baara tɛ k'a fɔ ko baara bɛ Mali la i mana kɛ fɛn o fɛn hali n'i kɔni bɛ i ka repos mana kɛ jeudi ou bien n'importe quel jour i b'a sɔrɔ vacation bɛ kɛ kuma la mais ka taa kɛ tu n'as pas le temps même pendant une jour o kɔni vraiment o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. Kabako don dɛ. O kɔni o ka gɛlɛn dɔɔni. mais comme ko mun don n'i ma sa i bɛ ko bɛɛ mɛn. I b'a bɛɛ mɛn effectivement. donc n'an ye minnu mɛn an fɛnɛ b'an hakilina don olu kan ten kɛcogo la quoi. A banna. Vraiment, c'est la toute première fois que je vais participer à une faire nous là. Donc vraiment, je suis content de votre émission. Ça fait plaisir. Bon vent à vous et puis à la ouverture, à la ratanie. Amin. Et puis à la mokosiru blaga, wulelu ni fonke kwa mokola ngolo ngana tu du kula mokoba sivu mokobe solution ina katu du kula kata isi kata kuchia mokobulo vraiment ala kana kuwe. Ami. Ala ko bo. Solution bega famu mokobe solution ina ni fonde la kwa ante. Il faut que les gens essaient de comprendre cela. Merci, c'est gentil. Ikoulouali. Merci beaucoup. Koulouali Lagado, ni olu te matin ni kiensugo nous. Donc on va essayer ka moko flata rapidement après ame Japon wole et fana ko musumani do tununendo. On va ni moko fe o ka sebe koro partager avec les damado bobik avec kalo era damado de boko ka tununendo donc amena klaka Japon wole aba dado ala ka nyefo parce que ku ka mo commencer no ka joro dente ka yuta da be fami fe dento no me fa do mansala oui allo salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ne ka ndado ka sena kuma bi bolo ne ko mbe mi fo balma ke ay erreur do ke na re nyenta la quoi o jumɛn a bana masaw bolo a bana masaw bolo parce que masaw ye muso min d'ale ma ka fɔ la k'ale ma sɔn olu la o la voilà bon kɛra erreur ma yɔrɔ mɔgɔ tɛ ban i masa bolo muso ko ta fan na o mana min d'i ma i b'o ta i yɛrɛ tila k'i diyaɲɛ ta mais sisan e bɛ conseil jumɛn d'a ma pour que a ka bɔ nin situation na ne bɛ conseil min d'a ma sisan a ka taa
yafa ɲini an masaw fɛ k'a yir'u comme quoi que a filila. N'o kɛra jinɛ bɛ taa ka bɔ muso la. Jinɛ tɛ muso la o hakɛ in de bɛ cɛ yɛrɛ kɔ masaw ka hakɛ de bɛ cɛ kan. E ko ten yan. Sinon ne m'a fɔ n ko jinɛ tɛ tiɲɛ dɛ mais jinɛ tɛ muso in na masaw ka hakɛ de bɛ cɛ kan. Donc e bolo ko mansaw ka hakɛ de b'a to muso b'a bugɔ ka tila ka jeli de ta spécifiquement. Voilà pour que a ka se ka tiɲɛ ye halisa quoi a ka taa yafa ɲini u fɛ. Donc e bolo ko mansaw ka hakɛ de y'a to muso ko jeli kɔni ko foyi. Non bugɔli yɔrɔ a bɛ ka jeli yɔrɔ kɛ problème o tɛ problème du fait que a b'a bugɔ yɛrɛ min c'est là le problème. OK. Voilà. Merci, c'est gentil. Merci. Donc an bɛ an ka mɔgɔ laban ta après an bɛ sɔrɔ ka Japon wele ale ka se cogoya min na ka da don nin ko in na an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ an balimamuso Ala ka a somɔgɔw Ala k'u garisɛgɛ don a la cogoya min na sinon k'a fɔ ko histoire dɔw bɛ adamaden kɔni dabali ban n y'a fɔ cogo min n balimakɛ a k'a lajɛ parce que an ka baarayɔrɔ caman fana bɛ yen a ko réalité bɛɛ tɛ fɔ a réalitéw bɛɛ tɛ fɔ allo. Oui allo. Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ouverture légale, non? Oui, comment oui, bolo rapidement. Ah, ok. C'est bon, c'est un problème. Wata fanfɛla ne m'a fɔ ko jinɛ tɛ quoi. M'a fɔ jinɛ ko tɛ tiɲɛ mais ni jinɛw de ka den ye alamisa sufɛ ka dugu jɛ juma la. Mais est-ce que jinɛw de bɛ muso bila ka cɛ ni dusu wa? Ayiwa. O kɔni fo n'an ye muso yɛrɛ ɲininka o la sinon mara la hali ni cɛ bɛ se k'o jaabi. Voilà, bon sisan ni jinɛw ka position ye c'est que muso bɛ fɛ k'a yɛrɛ imposer cɛ kan de. O de don sinon ne m'a kɛ jinɛ ko ye. E m'a kɛ jinɛ ko ye. Ne m'a kɛ jinɛ ko ye. Ok. Merci, voilà. C'est gentil. Voilà, merci. Ok, ouais. Nous faisons jinɛ fana bɛ mɔgɔw kunkolo ɲagami dɛ. Ayiwa o kuma Ala k'an kisi Ala ka i b'a dɔn anw yɛrɛ Bamakɔkaw kɛlen don ka tɔn dɔ sigi parce que jinɛ bɛ bɛɛ la. N tɛ jinɛ ko ɲɛdɔn quoi. N bɛ se k'a to min bɛ kunkolo gɛlɛya bila muso la n'i t'i kunkolo datugu olu bɛ se ka. Ah donc n'aw yɛrɛ b'a ko ɲɛdɔn. Voilà. N'i t'i kunkolo datugu a bɛ se ka i kunkolo fɛn togo dɔ la. A y'aw préparer. Mais i b'a dɔn dɔw bɛ yen i b'a fɔ ne ka Aisha bolo minɛ ka taa yɔrɔ la ko jinɛ bɛ yen min mana lakale Aisha bɛ baara kɛ n'o de ye. Ko an bɛ Wurugin Jayi fo depuis Paris. An bɛ Wurugin Jayi fo depuis Paris 19e na an bɛ Umar Touré fana fo an bɛna lajɛ n'an ni Japon karila ɲɔgɔn na ko mɔgɔw ka nin yɔrɔ partager kosɛbɛ ko an balimamuso dɔ tununen don. Ayiwa Japon ma sɔrɔ koyi i jɔ an ka tante n kɔ tuguni ni an n'a sera ka kari ɲɔgɔn na tantɔn donc an bɛna lajɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa allo. Donc an ni Japon tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais hakili la muso in de ka image bɛ ka passer tantɔn fɛn kan ko a tun bɛ baara la patron min bolo ko a tununa ka kalo kelen ɲɔgɔnna de kɛ ka sɔrɔ patron tɛ ma fɛn fɔ somɔgɔw ɲɛna quoi den ka tununi ko la donc après u ka mɔgɔw wulilen sisan nɔ ko sugo dara den mamuso de ɲɛ la den yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ yan nɔ Falajɛ ko mɔgɔw ka sɛbɛkɔrɔ partager donc den tun bɛ Bamakɔ yan Falajɛ ni ma fili a y'a fɔ cogo min a tun bɛ baara la yen nɔ donc ko den tununa ka à peu près 1 mois de kɛ mɔgɔ tɛ den kibaruya kalama donc après den mamuso ko sugo dara o de ɲɛ la ko o de ye den ka patron wele Bamakɔ yan nɔ ko ko ne sugora mɔ den na ko i t'a lajɛ i ka téléphone d'a ma n'a ka se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ ko patron ko den ko a tununa dɛ ko k'a tunu cogo di ko a bɛ kalo damadɔ yɛrɛ bɔ sa ko den tununa ko mamuso ko mais den dira aw ma baara la den tununa a bɛ kalo damadɔ bɔ aw dun ma an wele ka fɛn fɔ an ye o la o don ni bi cɛ sa ko u y'u sen don adamaden sen kan ka don diɲɛ fan o fan walasa Ala bɛ se cogoya min na ka den ka don u garisɛgɛ la nka u ni den k'u ɲɛma kɛ naani ye fɔlɔ Japon yɛrɛ animateur ba don fana an ka émission foyi tɛ tɛmɛ n'a tɛ min ta ka jouer fana radio so la donc k'a fɔ mɔgɔw ye ko u ka den u ka photo sɛbɛkɔrɔ partager
ni i mɔgɔ min ni i ye kibaruya dɔ sɔrɔ den kan i bɛ se ka weleli kɛ 76 52 95 10. Je répète, 76 52 95 10. J'aurais aimé en Japon yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ comme ça comme ale de bɛ histoire in dɔn kosɛbɛ a tun b'a da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ na ka se cogoya min na ka expliquer an ye. Nin bɛ fu siri an ka bi jamukan na ni Ala man ka jɔn a jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan lundi nin plateau kelen in kan numéro wɛrɛ hokumu kɔnɔna na k'a fɔ mɔgɔw ye projet dɔ b'an bolo ka se ka émission ka améliorer an bɛ sɔn ka mardi ni jeudi fana fara a kan ni Ala ma basi foyi kɛ an bɛ sɔn k'o daminɛ semaine nata ni an ka prévision bɛɛ kɛra a kɛcogoya la cogoya min na Aïchatou ale ni Yayi ko an bɛ segin ka sponsorw fo ni o ye jus régional ni ale ɲɛmɔgɔya talen don k'a di Awa Jire ma madame Sanogo donc a filanan o ye boisson énergisante 3 orsi sabanan o ye denbalo min tɛ denbalo fosi ɲɛ ale de ka ɲi ni denbalo in tɔ bɛɛ ye o de ye Nutrilak ko mɔgɔw k'a ɲini k'a di u denw ma u ka galon u ka o sama ko bɔ an da an b'a fɔ mɔgɔw ye ko weekend bɛ daminɛ bi ambiance mais prudence Ala ka weekend ɲuman ban ka sɔrɔ ka lundi ɲuman ka o don an garisɛgɛ la an bɛ se cogoya min na ka ko dumanw daminɛ semaine kɔnɔna na merci et à lundi inchallah.